tiɲɛ o ye dugusen ye min bɛ kilo 60 ni bobo julaso ye bi tarata min an sera ye o y'o ka lɔgɔlon ye dugudenw bɛɛ y'o yɛrɛ sɔrɔ sirabada la mobiliw bɛ baw jigira sagaw siri n'o feereta tomuso bɛ jiranna yuguyugufaniw bonni bɛ ni mɔgɔw b'a wolomana an nakun tiɲɛ o ye ka se o ka sanu bɔ yɔrɔ nin na galen sanu tun ye tana ye o dugulenw ma nka bi kamelo wulila k'o yɛrɛ timinadiya k'o tana wuli Dirisa Watara min san bɛ taara bi san 35 la ni muso 7 ani den 9 b'a bolo ale le yi o sanubɔla ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye an ko an tɛ sanu baara parce que an fɛ o tun ko an tana de sanu ye an kɔnɔ ka don sanu baara nin na mɔgɔ nana ye an bɛ taara ɲɛfɛ dɔɔni an fana ye mɔgɔw sama ka to ka don a la kuma kɔrɔ ninnu tɛ tiɲɛ kɔrɔ tɛ a ka lu kɔnɔ diya dan lo a kɛlen ka sangaso jɔ mobili kurakura b'a bolo sanubɔ a y'ale lafiya ka dugu yɛrɛ lafiya a ta fɔ taara mais bi en tout cas sanu baara la alhamdulillah an bɛ Ala tanu kosɛbɛ an ye lus lɔ bobo ka R+1 lɔ awra bobo fana n'i sera i bɛna fɔ en tout cas yan kɔni foyi ma kɛ an ye ko caman kɛ an ye ko min kɛ a ka ca a yɛrɛ tɛ se ka fɔ location bɛ yen siradara magasin bɛ yen ni kalo sara an bɛ fɛn minɛ a bɛ se ka joli ninnu sɔrɔ san kɔnɔ bon an t'a ni jati tɛ se ka k'a la san dɔ a bɛ se ka ɲɛ i yɛrɛ bɛ se ka 20 millions ɲɔgɔn sɔrɔ san kɔnɔ san dɔ fana n'a ma ɲɛ i bɛ se ka 13 an bɔ ni Dirisa fɛ an b'an kunsin sanubɔ yɔrɔ ni yɛrɛ la tigitigi jama baden bi i n'a fɔ lɔgɔfiyɛ fani faralen da nɔgɔnw bu o kan na n'i ma filɛli kɛ ka ɲɛ i ti dɔ yɛrɛ ɲɛ ye ala ni sanu dingɛ poussière fɛ Burkina Faso bɛɛ b'a lɔn bi ko sanubɔ yɔrɔ ninnu olu kɛra lakanabaliya yɛrɛ sigiyɔrɔ ye o kosɔn yan yɔrɔ la o y'o yɛrɛ labɛn ka se ka o ka baarakɛyɔrɔ ni lakanda Dawuda Watara o ye sanu sɔgɔla ye o bi yɔrɔ lakanda cogo min a b'o ɲɛfɔ an ye an fɛ an y'an ka baara organiser dugu na n'an ye yɔrɔ déclarer kura ye an yɛrɛ bɛ taa lɔgɔ yɔrɔ dilan n'o ɲɔgɔn cɛ fadenya la se ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ a la an fɛ yan an ye mɔgɔ damani sigi ni mɔgɔ kuraw bɔra yɔrɔ wɛrɛ ni yanni a bɛ don fɔlɔ site na nin an b'a a lɔn ko mɔgɔ kura lo ou bien a tun tɛ baara kɛ n'an ye n'an bɔra o kalama sisan autorité bɛ an ni zandarmeri baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o wele ka kuma o fɛ mɔgɔ dɔ b'an fɛ yan an t'a lɔn ɲɛnama wa modèle fana an bɛ enquête kɛ a la n'a ye mɔgɔ sɛbɛ tɛ an n'u yɛlɛ b'a minɛ ka taa di o ma sanubɔyɔrɔ la sababu ɲuman yɔrɔ lo dɔw bɛ dumuni feere dɔw bɛ kafe feere dɔw yɛrɛ bɛ butigi feere Isa Gansore n'a si bi san 33 bi a bɔra fo Wayiguya fan fɛ ka na yɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ sanubɔyɔrɔ la ale kunna ma diya ka sanuba sɔrɔ ka kɛ nafolotigi ye a y'a ta kɛ dumuni feere ye bien chaque jour aujourd'hui on peut avoir au moins 15 000 bibi na longolo an bɛ se ka 7,000 sɔrɔ ma dɔ a bɛ tɛmɛ o yɛrɛ kan ka sɔrɔ fɔlɔ la an tun bɛ se ka sɔrɔ 30,000 fo ka taa se 40,000 ma nka sisan baara ka suma dɔɔni n'an b'a ladari a ka se ka na i n'a fɔ fɔlɔ la donc on prie que Dieu fait que ça revienne comme ce qui est passé an kɔni b'a ye ko jama falen do bi tiɲɛ sanubɔyɔrɔ la nka kanko si t'a fɛ min bɛ dumuni feere o yɔrɔ la ale ka sɔrɔ dɔgɔyara dara tuma dɔ i bɛ se ka 2,000 ɲɔgɔn sɔrɔ mais waati dɔ an tun bɛ feere kɛ tile kɔnɔ i bɛ se ka 9,000 8,000 mais sisan a bilama an b'a la sutura la kunu ne yɛrɛ dɔnna ni 2,000 ani 500 parce que jama lo dɔgɔyara mɔgɔ bɛɛ bɛ boli bɔra lini kuraw dayɛlɛra gawa bɛ ni jɔsɔn mara la samaya lo bɛɛ basima bɛ don yan samaya na yan lo ka pisa mɔgɔw fɛ sanubɔ tiɲɛ lo sanubɔ nafa b'ara nka Dirisa Watara fana b'a yira an na ko deguw bi sɔrɔ a la waati bɛɛ fɛn o fɛn min ka ɲi tiɲɛni b'a la a tiɲɛni yɔrɔ nin dingɛ ninnu baara nin denmisɛn tuma dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ sa a kɔnɔ tuma dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ bɛn ka ma dimi a bɛ taa 2 kɛ et puis an ka yɔrɔ nin milieu nin foro nin yɔrɔ min sanu bɔra nin foro tun don a bɛɛ sɔgɔsɔgɔra Jean Noël ale ye banabagatɔ ye se t'a ye ka taa sanu bɔ se t'a ye ka sɛnɛ kɛ ale kɔni fɛ sanu ko min donna tiɲɛ a ye sigi gɛlɛya o bolo parce que bibi ni sanu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i tun bɛ fɛn min sɔrɔ duuru o tɛ sɔrɔ tuguni i ka 20-30 bɔ ne t'o fɛn tɔgɔla tɛ se ka sɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen komi feerefɛnw ale fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ a sɛ lo ba lo saga lo
a foyi le tɛ se ka sɔrɔ tuguni sɔngɔ lɔgɔma na donc o yɔrɔ duɲɛ bɛ gɛlɛya a vie bɛ gɛlɛya tuguni adamadenw ma tuguni bon sanubɔ fanga tɛ bɛɛ la bon n'a dɔ kɛra ta tuguni sɛnɛko bɛ gɛlɛya tuguni. Ala ni sanu baara sababu ra tiɲɛ a bɔra yɛrɛ la so ɲumanw bɛ yen mobili ɲumanw bɛ yen sifinw olu nusɔn ka di ni tun ye Alidu Wedrawogo seginni ye ka bɔ tiɲɛ VOA Banbara tɔgɔra Bobo Jula So.